Walahi n balima, ko minnu bɛ jamana kɔnɔ, ni mɔgɔ mɔgɔ m'i janto yɛrɛ la, k'i hakili to yɛrɛ la, u b'i fili jahanaba kɔnɔ, k'i tiɲɛ, k'i halaki diɲɛ kɔnɔ, k'i halaki lahara, k'i halaki kaburu kɔnɔ. Aa, an bɛ, anw bɛ kɔnɔnja de k'aw ye dɛ. Ko minnu bɛ jamana in kɔnɔ, dusukasi ye mun ye? Minnu ye musiriki kuntigiw ye, minnu ye bidiya kuntigiw ye, olu ta kɔni filɛ ye, bɛɛ bɛ olu dɔn kaban. Mais jamana in dusukasi ye mun ye? Jamana in tromperie ye mun ye? Minnu b'u danbe ka taa sunna ma ni sunna karamɔgɔya, ka taa tawhidi kala Saudiya, tawhidi sɛnɛma, tawhidi kalasile, sunna kalasila, sarafu ka taabolo in kalasile, ɲagambi t'a la, minnu taar'o kala dɛ, ka sagi ka na fara bidiya mɔgɔw ka jamana kɔnɔ, ka fara musiriku ka jamana kɔnɔ, ni mu ewa min bɛ danbe ka taa bidiya ɲɛmayaw ni diina tiɲɛ ma, n'o kumana ka yɛlɛla, a n'a tɛgɛ don e tɛgɛ, a n'a yɛlɛ nɔfɛ, n'i bɛ mɔgɔw tromper, dusukasi ye nin dɛ. Dusukasi ni tromperie ye nin dɛ. Mɔgɔw bɛ Ala ta kɔfɛ, mɔgɔw bɛ e miiri dɔnnikɛbaga ye, mɔgɔw bɛ e miiri sunnamɔgɔ ye, mɔgɔw bɛ e miiri sunna karamɔgɔ ye. Ni e yɛrɛ ye bidiya ɲɛma ni welelikɛla ka taa bidiya ma, a t'a dogo. Ni e yɛrɛ tɔgɔ i tɛgɛ cɛ o tɛgɛ, i bɛ yɛlɛ. O kɔrɔ ye mun ye? A bɛ min kan, a ka ɲi ka kunfin tromper, ka kunfin tromper, ka ɲaga kunfinw ɲɛ kɔrɔ. Ayuba Sunkutiyani, tuma min saya nana ma, kasira. N ye nin mɛn karamɔgɔ belebeleba dɔ ma, babu jammu sarfu lil bidiya. N'i ye ninnu kitabu ta, jammul ibtidai wal bidiya li Suwiti, Aba Ayuba Sunkutiyani, saya nana ma, a kasira. Ani saya nin karama mɛ, a kasira. E, u ko kasi kun ye mun? Ni siranna saya de ye? A ko ayi. A ko don dɔ la, n delile ka yɛlɛ misɛnninw kɛ, ka mun ye mun ye, yɛlɛ misɛnninw kɛ bidiya mɔgɔ dɔ ye. N siranna o de kɔrɔ, Ala ka nin minɛ n'a ye lahara. N kasi kun ye o de. Aba Ayuba Sunkutiyani a ko don de la, n delila ka yɛlɛ misɛnninw ni mun ye mun ye kɛ bidiya mɔgɔ dɔ ye, n'a bɛnna sira la, n hakili jiginna o de la, Ala ka nin minɛ n'a ye lahara. Hali ni ewa dɔnnikɛbaaw ko, dɔnnikɛbaa minnu ko, n'u y'u ɲininka yala kafiri n ka yɛlɛ a kɔrɔ, u bɛ bidamɔgɔ n ka yɛlɛ a kɔrɔ, u bɛ sarati de kara. N'i yɛrɛ jigi b'a la, kafiri min ni yɛlɛla a kɔrɔ, ka nisɔndiya a kɔrɔ, ka wele ka na diina ma, n ye nisɔndiya ni yɛlɛ min kɛ a kɔrɔ, o bɛ kɛ sababu ka sama ka na diina ma pour a ka sɔn ta ma, u ko i bɛ se ka yɛlɛ a kɔrɔ nin ye diina masalaha bɛ min na pour a na kanda. U bɛ bidiyamɔgɔ filɛ ni nisɔndiyara a kɔrɔ, ka yɛlɛ a kɔrɔ, mais n bɛ min fɔ a ye ka wele ka na diina ma, o bɛ kɛ sababu ye a b'a ka nkalon n'a ka bidiya min na, a b'a bila. U ko diina masalaha bɛ nin na, n'i b'a wele ka na sunna de ma, a bɛ daga i k'i yɛlɛ a kɔrɔ, ka nisɔndiya a kɔrɔ, pour i ka sama ka na sunna la, ka bɔ bidiya la. Mais ni o tɛ, ale to ye bɔ a ka bidiya la, i t'a kɛ ka wele ka bɔ bidiya la, ka yɛlɛ a kɔrɔ, ka nisɔndiya a kɔrɔ, han, u bɛ ka tanu, ka majamu jama ɲana, kunfinw ɲana, o ye de ka mɔgɔw marasa n'a ye. I bɛ mɔgɔ caman de fili o la. O bɛ kɛ sababu bɛ kunfin caman ni mɔgɔ caman de tromper ka taa tigi ma. Ala ka kisi, Ala k'an tanga. Balimaw, nin fara ɲɔgɔn kan minnu filɛ nin ye, nkalon fara ɲɔgɔn kan bi, nkalon fara ɲɔgɔn kan sini, ayiwa, u b'a fɔ k'u bɛ dirali min na, a bɛ tiɲɛli, tiɲɛli dama de don. A bɛ tiɲɛli, ɲali t'a la de, tiɲɛli dɔrɔn de don, jɔyɔrɔ makara de don dɔrɔn, ani tɔgɔ ɲini ni tanuni ɲini ni wari ɲini. Ala ko tɛ. Ni Ala ko de, ala aw bɛ Ala ko dɔn, aw de bɛ ewa bidiyamɔgɔ jɛɲɔgɔnna masalaha dɔ ka tɛmɛ Amara bun Hanbali ninnu kan. Mun na Abuna Basa ko sɛtanɛ t'a fɛ mɔgɔ si ka sa diɲɛ kɔnɔ k'ale bɔ? Ibuna Basi k'a to Madina ko sɛtanɛ tɛ nisɔndiya ni mɔgɔ si ka fatulen, sɛtanɛ t'a kanu mɔgɔ si ka sa ka bɔ diɲɛ kɔnɔ k'ale bɔ. Ɛ, u ko Buna Basa, o ye mun ye? A ko parce que ne filɛ Madina yan, ni mɔgɔ min ye bidiya ɲun, i n'a bɔra diɲɛ kɔrɔ, n'i n'a sera ne Buna Basa ma yan, n b'a faga i bolo ni sunna ye. Ni mɔgɔ min ni bidiya bɔra diɲɛ tile bi, i n'a sera ne Buna Basa ma Madina yan, n b'a faga ni sunna ye. A kini a numan, diɲɛ fantan naani yɔrɔ o yɔrɔ, ni mɔgɔ mɔgɔ ni bidiya bɔra, i n'a sera Madina ka ne Buna Basa sɔrɔ. N b'a i ka bidiya faga ka bɔ i bolo ni sunna ye. Bon, o de kosɔn sɛtanɛ b'a fɛ ne ka sa. Aw b'a kɛ ka sunna de faga. Kunabasa ninnu tun bɛ bidiya de faga ni sunna ye, aw b'a kɛ ka sunna faga ni bidiya ye. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.